Ne tɔgɔ Sori Ibrahim Konate, ne ye pratiquant d'arts martiaux, ne bɛ Viet-Vodao kɛ Burkina. En même temps ne Casa Polisi fana kɛ ani Sambo. Sambo ale ye Irisiw ka discipline ye mun bɔra mun nana anw fɛ yan Mali la 2012-2013. Mɔgɔ min nana n'a ye o ye maître Gawusu Sidibé n'u b'a wele ko Lévier. Ale yɛrɛ karaté Mali équipe nationale karaté ale yɛrɛ ale tun ye o entraîneur de à l'époque. Donc aujourd'hui an ye fɛn in daminɛ Sambo daminɛ Mali la en 2013 baaraw kɛra ale yɛrɛ bɛ boli fɛn damadɔni de kan siɲɛta de don Irisiw ka siɲɛta. Bon siɲɛta modèle min don n'i ye mɔgɔ bin o t'a bannen ye barisa clés b'a la o kɔrɔ i bɛ clés kɛ ani ka étranglement kɛ pour que a tigi ka se ka a yɛrɛ majigin k'a fɔ ko i gagne na. Donc o bɛ Sambo la. Bon Sambo fana côté wɛrɛ bɛ yen n'o ye Sambo combat ye a combat dɔn in an b'o wele Sambo sportif. Maintenant a combat o de bɛ wele o la bugɔli bɛ o la bugɔli sugu bɛɛ b'a la i b'a ye discipline caman na i n'a fɔ karaté ni fɛnw na cɛyaw tɛ bugɔ et puis coup dɔw bɛ yen olu tɛ di mɔgɔ ma i n'a fɔ ka nɔngɔnw di mɔgɔ ɲɛdaw ma olu tɛ kɛ bon ani ka mɔgɔ bugɔ a kulokɔrɔlaw la olu t'o la nka Sambo combat la o bɛɛ b'a la bugɔli sugu bɛɛ b'a la ani n'i y'a bin fana i bɛ tila ka clé fana kɛ f'a k'a fɔ a t'a la walima a yɔrɔ dɔ ka kari combat bɛ jɔ donc o la e bɛ gagner voilà donc o ye Sambo combat ye n'o bɔra yen Sambo fana bɛ yen mun bɛ jouer plage sanfɛla la cɛncɛn kan combat bɛ kɛ cɛncɛn kan a b'o kɛ cɛncɛn de kan voilà donc Sambo fini o ye fini bilenman ye bulalama fana b'a la an b'a wele ko kurtika voilà ani shorti voilà o ye Sambo ye bon mun ye Casa Polisi ye ale nana anw fɛ yan Mali la o wagati kelen kɔnɔna na maa min nana n'a ye o fana y'an ka maître ba ye n'o ye maître Gawusu Sidibé ye ale de nana n'o fana ye mais Casa Polisi ale fana ye siɲɛta de nka o ye Kazakhstankaw ka siɲɛta ye Kazakhstankaw olu fana tun bɛ URSS de fɛ mais sisan olu bɔra u ka jamana b'a dama Kazakhstan donc olu ka siɲɛta traditionnel min b'u fɛ yen u ka laadala kɛlɛ min b'u fɛ yen n'o de bɛ wele o de bɛ wele ko Casa Polisi donc Mali b'o fana pratiquer sisan voilà o ye mun ye tenue min b'aw la ani Irisiw ka Sambo ka surun nka ale différence ye mun ye bugɔli t'ale la clé ti ale la ani fana ni mɔgɔ bɛ siɲɛta la i tigɛ tɛ se i t'a sen ta k'a labin donc a bɛ ɲɔgɔn i b'a labin ni techniques de ye mais i tɛ se k'a sen ta k'a labin o t'ale la ani n'ale binna ka ban n'a kɔ fila dara duguma o y'a bannen kɔ omoplate n'a kɔ kɛnɛ bɛɛ dara duguma ka ban o ye e gagné ye o ye combat lajɔlen o ye e gagné donc ale combat laɲini ye o de ye. Association création nana mun na i n'a fɔ n y'a fɔ cogoya min na nin ye siralabila de ye barisa n'i bɛ fɛ ka fédération créer i bɛ association de bila fɔlɔ u bɛ récépissé ɲini en même temps an bɛ baaraw kɛ association de bɛ baara kɛ pour que ka fédération ɲɛdɔnbilaw baaraw kɛ association de bɛna ligues sigi Bamakɔ kɔnɔ ani région tɔ kɔnɔnaw la donc ni ligues sigira o mana tɛmɛ ka bɔ yen association bɛ sɔrɔ ka fédération bɛ sɔrɔ ligues de bɛ fara ɲɔgɔn kan ka fédération créer donc fédération sigi b'o cogoya de la o de la an y'a daminɛ ni association ye fɔlɔ an ye stage dɔ kɛ o stage kɔnɔna la maître ba camanw nana discipline bɛɛ maître b'a la maa min yɛrɛ o stage pratiquer a ka ca ni maa 200 ye donc o bɛ fɛn min na an b'a ye k'a fɔ olu maître kelen kelennaw fana bɛ k'a kɛ u ka salle kɔnɔ donc an b'a ye k'a fɔ n'an ko an bɛ Sambo jateminɛ bi a bɛ ka pratiquer Mali fan bɛɛ mais an ma se ka ligues sigi fɔlɔ an b'o baaraw la mais chiffre exact t'an bolo k'a fɔ ko ni mɔgɔ ba hakɛya de bɛ ka Sambo kɛ a k'a dɔn k'a fɔ alhamdulilayi champion du monde dɔw b'an cɛ la u ma coupe kɔni ta mais médaille b'u bolo mondialement o ye Casa Polisi la par exemple an ka athlète 3 4 bɔra kɔsani na octobre kalo tɛmɛnen san 2017 octobre kɔnɔna la u taara Kazakhstan capitale kɔnɔ Astana u participera coupe du monde na coupe du monde kɛnɛ kan u kɛra 3e mondial ye donc Mali kɛra 3e mondial o la an b'o fɔ o ye fɔlɔ ye filanan fana ye jumɛn ye Sambo la kɔsani na ala tɛ kalo 2 bɔ fɔlɔ Mali tun taara Tunisie dugu dɔ bɛ bɔ Abamey Mali tun taara ni athlète 2 ye o kɛnɛ kan muso 1 ani cɛ 1 alhamdulilayi muso 1 ale sera ka médaille d'argent 1 sɔrɔ donc a kɛra 2e africain en même temps
Sambo Beach, Sambo là, il y a un Sambo là. Oui, je suis libre. Bon, là, il y a médaille de bronze sur là. Allez, nous, athlétique Domintara. Ou athlétique, nous, Massama Barago. Allez, trop Massama Barago. Donc, vous faites une médaille sur on a une médaille qui est la médaille de bronze. Donc, am se gafo, nous, bé, quoi fait. Un entraîneur, ni Tarani, ni bé, allez, mamie, il y a un Sambo Malikono. Bi, allez, coordinateur africain, africain, combat arts martiaux mixtes combat. Donc, nous, maître Gaucho Sirigu. Au terme de Goraboui, elle est arbitre international reconnu par tout le monde, Sambola. On a quel info entre indifférencié de Kazakhstan. Parce que on met ta ouagatina, on a association, on s'est entraîné, on a jamana de représenter. On a été à fo, il a fo 100 tokon, ni balontana au kubuta, kubuta kumbe, basket biti, mais on bita, tugomina, on bi segiti. Mɔgɔ si ti bɔ an ta kuma kalama wa kuma dɔw la mɔgɔ tɛ bɔ an na kuma fana kalama mais an dun bɛ taa jamana de représenter bi an bɛ na ni fɛn hali anw dɔrɔn tɛ arts martiaux bɛɛ bɛ o problème kɔnɔ pratiquement Mali la an ka champion du monde b'anw fɛ yan ka yala n'o ye Daba Modibo Keyita ye double champion du monde en taekwondo mais a b'anw fɛ yan ten a bɛ ka yala ten n'i y'a bɔ ministre tɛmɛnen tun ye a kɛ ambassadeur de toutes les disciplines. Mais o ye nafa jumɛn na se anw yɛrɛ ma an bɛ ɲininkali kɛ o la o ye fɔlɔ ye filanan ye mun ye n b'a fɔ k'a fɔ an ka médaille ladɔnnen tɛ parce que kɔsa in na Mali yɛrɛ kɛra champion d'Afrique ye Vovinam na mais a médaille hali olu récompense wari ma di athlètes ma an b'olu kalama i n'a fɔ arts martiaux kɛla caman bɛ cogoya min na ne yɛrɛ bɛ Vovinam kɛ an de tun kan ka taa coupe du monde na Belgique bon Mali ye champion d'Afrique mais Mali ma se ka taa malheureusement bon an ye enquêtes kɛ. An taara ye k'a sɔrɔ ko visa Schengen b'a la ka jɛ Mali athlètes dɔw la i n'a fɔ discipline minnu lakodɔnnen tɛ kosɛbɛ bon anw ta in sɔrɔla o k'a fɛ barisa mun na an y'a mɛn k'a fɔ an ka athlètes dɔw b'a la ka boli sisan n'u taara Europe jamana kan bon o bolili minnu senfɛ ko chanceliers ye information di ɲɔgɔn ma donc ko o géré anw kan o de y'a to anw ma se k'an ka papiers sɔrɔ ka taa an y'o de mɛn. Bon, Albi, nin bɛɛ ye fɛn kelen de ye parce que Mali ye jamanaba de ye garantie sugu bɛɛ bɛ se ka ta ne bolo pour que anw ka se ka taa an ka compétition ninnu kɛ ka segin ka na lafiya kɔnɔ ka sɔrɔ an ma tɔɔrɔ bon o garantie ka kan ka ta ni jumɛn ye jamana ɲɛmaaw b'o la athlètes yɛrɛ bɛ o la en même temps fédération fana jɔyɔrɔba bɛ o la ani comité olympique an b'a ɲini u fɛ u ka lajɛ an ka jɛ an ka athlètes inscrit pôle dɔ kan pôle min kan chanceliers bɛ se ka u reconnu cogoya min na k'a dɔn nin ye athlète professionnel ye nin ye athlète officiellement a dɔnnen don a tɛ se ka boli a tɛ se ka tunu hali n'a taara Europe n'a ye dogo a bɛ ɲini k'a minɛ a bɛ na o sariyaw n'o saritiw ka kɛ pour que mɔgɔ bɛ se ka lafiya minnu takun tɛ bolili ye olu bɛ taa olu bɛ segin minnu takun ye bolili ye olu tɛna se ka taa yɛrɛ donc ne bolo olu ka kan ka kɛ pour que nin n'a ɲɔgɔnnaw kana na kɛ parce que nin ye kumasuli de ye Mali ma anw ye fɛn min ye farafinna imagine i ka bila i kunna ko Mali ka denmisɛnninw ka kɛ champion d'Afrique ye olu ka qualifier ka taa coupe du monde na ko coupe du monde football ka temps sisan ka sɔrɔ olu ma se ka taa k'u ma visa sɔrɔ maliyɛnw bɛɛ tun bɛ dusu bɛ tiɲɛ mais anw ta a kɛra bɔti k'a kalama a kuma tɛ fɔ yalima koba yɛrɛ tɛ donc an bɛ mun ɲini Mali ɲɛmɔgɔw fɛ u k'a lajɛ vraiment nin ko in ka lajɛ ji ɲɛma jɔlen na an ka denmisɛnninw u kɔni u dusu tiɲɛna u kun y'u labɛn u préparé ka ɲɛ a ka ca Ala fɛ an kun bɛ taa an kɔni kun bolilankolon tɛ bɔ a la barisa an delila ka tournoi international kɛ coupe du monde mɔgɔ kelenw de kun bɛ yen anw sera ka kɛ 3e ye donc ne bolo n'anw kun taara nin coupe du monde kɛnɛ kan hali n'an ma kɛ 3e ye an kun bɛ don les 5 premiers kɔnɔ parce que an kun y'o baaraw de kɛ et puis an dalen don an yɛrɛ la mais hali bi n b'a ɲini u fɛ u k'a lajɛ solution ka ɲini nin solution nin ko in na arts martiaux kɛla bɛɛ sportif bɛɛ ka bila pied kelen kan